mɔgɔw ka sabali, nin hakilina sugu tɛ se ka sabati. Ciden ka sɛbɛ kɔni, n'i ko i bɛ bila olu de la dɔrɔn, Ala bɛ danfɛn dɔ bila i la k'i bɔrɔtɔ, k'i nani, hari a t'i ka nanini cogo kɔlɔsi yɛrɛ. N k'o de ye mɔgɔw sɔrɔ yan. Ne bɛ min fɔ minnu ye aradu k'u kan, a ka ɲi aradu ka k'u kan, a ka ɲi aradu ka kɛ ciden ka sɛbɛw lagosibagaw kan. Mais minnu b'u danbe ka taa sunna ma, a y'a janto aw yɛrɛ la. Mɔgɔ minnu ye jahiliw ye, n'u tɛ fɛn kalama, u tɛ fɛn dɔn, u ka kumaw dɔ kana aw fana to ciden jɔyɔrɔ minbari kan, n'a bɛ taa kumaw fɔ minnu man ka fɔ minbari kan. An ka salafu tun bɛ aradu kɛ, ma salafu salihu ka aradu bɛɛ bɛ kɛ ni dalila de, dalila kurana ayaw, nasaw. Nɛnjugu tɛ, nalilikɛlaw tɛ ka nkalon da mɔgɔ la, u mako t'o la. Dalilaw bɛ aradu kɛ i kan ni o de. Sunnamɔgɔw ka u janto o yɔrɔ la. N'a bɛ aradu kɛ, aradu ka kɛ bil adilla, kurana ni sunna ni dalilaw. Mais minbari kan, e ye bi danbe ka taa sunna de ma, minbari kan e k'a kɛ mɔgɔ dangabaga ni mɔgɔ naninibaga ni nɛnjugu ye, u k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna? Mɔgɔ min bɛ fɛn dɔn ani mɔgɔ min tɛ fɛn dɔn, aw tɛ kelen ye o. Ni mɔgɔ ye fɛn dɔnbali kumaw fɔ, an'u ye jahili kumaw fɔ, an'u ye naloma kumaw fɔ, n'a fana bɛ kuma, a y'a janto a ka kuma cogo la, ani a ka janto a ka aradu cogo la. Donc an bɛ Ala deli, jamana in, Ala ka lafiya. Nin ko sugu ni hakilina sugu, Ala k'u bɔ jamana in kɔnɔ. Hakilina minnu don, u ma ɲɛ. Depuis gale minnu b'u ka diɲɛ kɔnɔ, u ma se ka taa yɔrɔ si, a ma foyi nafa, u ma se ka mɔgɔ si tɛ ciden ka sɛbɛw lagosi ko Ala bɛ barika don i la. O a t'i to yen, a tɛ barika don i la. Bon, sɛbɛw fana ka ko banna pewu. E ka da in tɛ foyi tɔɔrɔ ma, i ka dangali tɛ foyi tɔɔrɔ ma, i y'u kafiri, a tɛ foyi tɔɔrɔ ma, i y'i don tasuma kɔnɔ, a tɛ foyi tɔɔrɔ ma. Ciden ka sɛbɛw arijanna don, Ala yɛrɛ de y'a sabati. A ko a jɛn'u kɔrɔ yɔrɔ dɔw la, a ko Ala ɲinina de don, fasamantɛ ɲini yɔrɔ dɔw la, ko tiɲɛtigiw de don. Wasabiquna al-awwaluna من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Sɛbɛw yɛrɛ ka arijanna doni, Ala yɛrɛ de y'a fɔ. Muhajirina fɔlɔ ani alansariw ani mɔgɔ mɔgɔ tuguru k'u ka akida n'u ka kɛcogo la, Ala ko ne Ala yɛrɛ jɛnana ninnu kɔrɔ, olu fana nisɔndiyara ne Ala kɔrɔ, ne Ala ye arijanna de bila ninnu ɲɛ, arijanna min kɔw bɛ bɔrɛ a ka yiriw ni a ka etasiw kɔrɔ. Donc sɛbɛw ta banna pewu. Mɔgɔ si ka da tɛ foyi tɔɔrɔ olu ma, i b'a kɛ k'i yɛrɛ de tɔɔrɔ. Ayiwa, man ada li waliya faqad ajantuhu bil harbi, Ala y'o fɔ dɛ. A ko ne Ala ka mɔgɔ ɲuman, ne Ala ka jɔn ɲuman, mɔgɔ mɔgɔ y'o de kɔ, a i n'ale tɛ ɲɔgɔn na o. Ne Ala y'i ladɔnniya, i ni ne Ala de bɛ kɛlɛ la. Ala ka mɔgɔ ɲumanw nani baganw ni ni mɔgɔ wɛrɛ t'a la o, u ni Ala yɛrɛ de bɛ kɛlɛ la o. Ala yɛrɛ de y'o fɔ. A tigi, depuis ne y'a ka ayiwa audio dɔ ye ka Fawujani photo kɛ k'ale photo bila sanfɛ ko ale bɛ aradu kɛ Fawujani kan, ne yɛrɛ dankɛnɛ n'a ye. Ko dɔ bɛna nin sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ sisan, ko dɔ bɛna sɔrɔ, parce que ninnu y'u ka si bɛɛ ban tawhidi fɔli de la ani diina, ani diina jɔli. Ni mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ sigi k'olu de bɔrɔtɔ, k'olu de lagosi, k'u nani, a tɛ tile saba bɔ, a tɛ dɔgɔkun bolo, Ala b'i ta d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ. O sara de kɛra nin y'a bolo ka taa nkalonw fɔ ko a bɛ, ko ale bɛ aradu kɛ Fawujani kan. Hali u foto bilalen ɲɔgɔn kɔrɔ, Fawujani yɛrɛ ye cogo bɛ aradu k'ale ka ye fɔlɔ. E bonbosi dilen bɛ komi tɛ nin n'a ka bonbosi n'a ka nɔrɔ, aw tɛ kelen ye yɛrɛ. Hali a ka foto yiralen n'i ka foto, a bɛ a ka foto bɛ aradu k'i ka fɔlɔ, hali a ka kuma tɛ. Ninnu tɛ yɛrɛ sɛgɛn jamana kɔnɔ. Mɔgɔw de bɛ se nin sunna la, a tɛ taa ko wɛrɛw la ka nin sunna to yen. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka nin sunna faga, bɛ se aw ma yan. Aw bɛ se nin sunna la, a tɛ se a la, a tɛ se nin sunna la. O n ko Abu Hurata a bɛ tariku la, don dɔ la dɔw bɛ misiri dɔ kɔnɔ, n'u ye hadisa ani Abu Hurata ni ale fana ko Abu Hurata wo ni Abu Hurata fana. Ale fana ye nin bɛɛ bɛ a ye nin bɛɛ mɛn ciden na wa? Abu Hurayra, Abu Hurayra k'a kɛ komi lagosi k'u bɛ misiri kɔnɔ tɛ dɛ. Ala ye sa belebeleba dɔ de bɔ misiri sanfɛ cu ka bin u cɛ la, bɛɛ bolila. Ale min ye Abu Hurayra nani, sa in tugura a kɔ. Aa, u ko i ye kuma min fɔ, Abu Hurayra, n'i ma tuubi nin b'i kɔ koyi. Aa, ko astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sa in tununa, sa in tununa. Don dɔ la fana, ko dɔ y'a ka ɲɛnamaya kabi Abu Hurayra lagosi. Tuma min saya nana a ma, ani saya sikara na bay ɲɔgɔn na, Abu Hurayra, Abu Hurayra ta, Abu Hurayra ta, fo ka taa sa. Ala ka mɔgɔ ɲumanw, ciden ka sebaw y'u to ye dɛ. Cheikh Abdallah Bun Baz a b'a ka tariku kɔnɔ, a ka kalandenw y'a sɛbɛn. Don dɔ la, a taara Saudiya dugu dɔ de la. Cheikh Abdallah b'a ka derisiw la, kamalen dɔ bɛ jɔ dɔrɔn ka Abdallah, Cheikh Abdallah Bun Baji ka lagosi ka nani. A tɛ foyi fɔ a ma, a b'a fɔ astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A b'a ka jikiru la, a ma foyi fɔ kamalen ye. A bɔlen o dugu in na, tile sabanan, kamalen in fatura. Dugu alimami ko, a ko mɔgɔ min bɛ Bun Baji nani, ne tɛ sal'a kan. A ye sal'a kan, ne tɛ sal'a kan. A ma sɔn ka sal'a kan. Tuma min Bun Baji y'o mɛn, a kasira ka kasi ka kasi ka kasi ka kasi. A y'a pasi tigɛ, a sagira ka na dugu in na. A ko alimami ma, i tuubi ka taa Ala ma. Ne ye jɔn ye ko ne nanibaga ko e tɛ sal'o kan? Ne ye jɔn ye? I ye junububa kɛ nin ye, tuubi ka taa Ala ma, Ala ka yafi ma dɛ. A ye kamalen ka kaburu yira ne la, n ka taa sal'a kan. U ye kamalen ka kaburu yira, a taara sal'a kan ka duwawu k'a ye ka kasi. A fɔri n ye jamana in kɔnɔ yan ko dɔ delila ka sigi antenne de la, arajo, ka su bɛɛ kɛ, a bɛ Bun Baji lagosi dɔrɔn k'a bɔrɔtɔ dɔrɔn. Dugu jɛla, wulila ko a bɛ taa Segu, a ye accident sɔrɔ, sen fila bɛɛ tigɛra. A kɛra jamana kɔnɔ ko dɔw y'a lakale n ye yan. A ye sabali jamanadenw, ko b'aw bolo, a ma ɲɛ sɔrɔ olu la fɔlɔ. A ka jamana nɔɔninen b'aw bolo, duw nɔɔninen b'aw bolo, misiriw nɔɔninen b'aw bolo jamana kɔnɔ, a ma ɲɛ.